ni tile 6 in ka kɔn Ameriki jamana cɛmancɛ kalata ɲɛ. Ameriki jamanatigi Joe Biden ye wele bila politiki jɛkulu tɔn ɲɛmɔgɔw a n'a tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma. A ko, as I stand here today, there are candidates running for every level of office in America, for governor. Ko politiki nasiraw fɛ ne bɛ n jɔ yan bi. Kalata cɛbɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ labɛn na walasa u ka se k'u ka jɔyɔrɔ kuraw sɔrɔ Ameriki jamana forobaca kɔnɔ. N'o ye marabolo ɲɛmɔgɔya ɲini ye ani wasabulon. Ameriki kiritigɛlaw ka ɲɛmɔgɔ n'o ye procureur général ye ka fara Ameriki jamana ka ciladen kan secrétaire d'état. U tɛna sɔn k'u sen don kalata jaabiw lakodɔnni na. Kalata minnu bɛna kɛ n'u yɛrɛ sen b'a la. O ye Ameriki jamana tatɔ ye sira jugu fɛ min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ. Barosigi min kɛra jabaraniso la kunu araba wula fɛ. N'a kɛra Ameriki jamana ka cakɛyɔrɔ dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Gare Union Station de Washington. Jamanatigi Biden y'a laɲini ko Ameriki jamana ka bɛjɛ fanga jijili bɛ sɔrɔ kalatalaw de fɛ. O kama ko kalata min kan ka kɛ kunɲɔgɔn natɔ ko bɛɛ lajɛlen de kan ka bɔ k'i ka cɛbɔ sugandi ni ka sɔn kalata jaabiw fɛnɛ ma. U yɛrɛ sen yɛrɛ kalata minnu na hali ni ka sɔrɔ u ye sebagaya sɔrɔ walima n'u ma sebagaya sɔrɔ. A ka nin sanga 21 kunnafoni di sen fɛ Biden ye jalakilikanw ta ka taa jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ma kosɛbɛ n'a ka bɔliw ye ka laseliw kɛ minnu bɛ se ka mɔgɔw fujunu n'o dɔ bɛ tali kɛ san 2020 o jamanatigi sigi kalata kan. N'a b'a lase o sen fɛ k'o kalataw suɲɛna wa ko n'o de kɛra sababu ye ka dɔ fara ninjuguya walew kan ka fara politiki saratikanw la gosili kan ani bagabagalikanw minnu bɛ ka ta ka kalatalaw sɛgɛrɛ nin san 2 laban in na. Ni laseli ninnu sen fɛ Biden ye kangardakan bila. If he refuses to accept the will of the people, he refuses to accept the fact that he lost, he has abused his power and put the loyalty to himself before loyalty to the Constitution. Katana son tuguni ka jamanadenw sago kɛ. Bawo ko Trump bannen bɛ ka sɔn kalataw jaabi ma min y'a yira k'a fɔ k'a ma sebagaya sɔrɔ. Ko Trump ka jamana mara waatiw k'a ye a ka sebagaya yira sira caman kan ani k'a ka tiɲɛtigiya yira ka tɛmɛ jamana ka sariyasenw tiɲɛ kan. Ka fara o fana kan k'a ye galonba dɔ fana tigɛ min ye danaya wuli ka bɔ républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn kan. Maga républicainw ka wasaden dɔw bɛ Biden ka hakilinaw a n'a ka jɔrɔnaw yira i n'a fɔ min dama tɛmɛlen don walasa ka se ka jamanadenw hakili yɛlɛma. O min bi wele i n'a fɔ politiki ka dɛsɛ ka taa démocratiw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ma. Ko nin wasaden kalata min bɛna kɛ de bɛna yira ni Biden bɛna se k'a ka layiduw dafa. Layidukan minnu nafa ka bon ni o dɔ bɛ a ka baara taabolo kɔnɔna la ni san 2 tɔ laban kɔnɔ ka kɔn a ka fanga banni ye. Jateminɛli fanbaw bɛɛ lajɛlen kɔni y'a yira k'a fɔ ko républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn o cɛbɔw de bɛna sɔn ka sebagaya sɔrɔ Ameriki wasabulon kɔnɔna la n'o ye ka wasabulon yɛrɛ kɔnɔna minɛ républicainw ka bɛrɛbɛrɛli tɔn fɛ n'o bɛna tɛmɛ sira o sira fɛ walasa ka se k'u tigɛ da Ameriki jamana wasabulon na ko hali ni k'a sɔrɔ a kɛli bɛna sɔn ka gɛlɛya fo n'a ma fɔ fo k'a senbɔ minnu bonyalen don kosɛbɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn kɔnɔ.